Mali ou rien. Mali e walma foyi ba Mali ba e walma gwanzangol limana ka folite ngo kulu bele jelena. Info foot malien limana o bele jele aw ni nyanduma ko basi nye jonshila. Ka so nyinoma ke des abonnés de la vie des aigles limana ko. Jele Amadou Kabo bi so ngade na ka foldi kulu bele jele ma do rete. Femu adamadin femani ishina teliya o kokelen o kaki I dalateliya. An gandola o ye sini ye ni ala ma basike nege ɲɛmɔgɔ o mana kalaso ɲɔgɔn waati mun na anw fɛ Cameroun a bɛ bɛn Mali Côte d'Ivoire Guinée Burkina a bɛ bɛn olu ka nɛgɛ ɲɛ 19 de ma limanaw kɔnɔkulu jɛlɛ de bɛ bi fɔ jɛgɛ jigi o de ye ba ye denmisɛnninw jigi o de ye supporters ye an ka jija an ka bɔ an ka kɛ kulu ye an ka taa an ka cɛdenw an ka to uzin kɔrɔ ma tunti sebaya ala k'o di Mali ma jeli Amadu nakan n nana kubu nɔfɛ n bɛ segin n'a ye bɛɛ ka ban ala ka sɔn ma kuma ka ɲina ala kɔ o kɔfɛ ka kuma an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ka foli di aw ma ka aw waleɲuman dɔn ni ka aw barikada k'a sɔrɔ ɲinɛ ma kɛ anw ka staff mɔgɔw de kɔ olu de ye cɛ ye an staff mɔgɔw olu ye kamere ye n'o y'a jateminɛ kani a ma nɔgɔn dɛ surtout coronavirus kani o tɛ manamana kani ye dɛ coronavirus kani o ka bana kirikara mura ko ale dɔw ko coronavirus ko do ko coronavirus ayo an kɔni ko coronavirus kaka sabe ka kɛmɛ kalifa de diɲɛ da a bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen girin a ka nin ma nɔgɔn dɛ an ka ɲɛmaso maaw u sɔnna kafu maaw ye hôtel mun d'an ma o hôtel u ma b'a la dɛ nka anw ka cɛden dɔrɔn cɛ 20 ani cɛ 8 a bɛɛ lajɛlen na a tɔgɔla so de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen na a tɔgɔla samuru de don chacun dans sa chambre ni mɔgɔ wɛrɛ ɲagamina b'a ko coronavirus b'aw la o ni mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ b'a ko coronavirus an bɔra ka digi karamɔgɔ dɔ ka kuma lamɛn o don ko jamana tɔgɔ fɔ o tɛ ɲɛ a ko la o nana jira k'a fɔ ko ale ka cɛdenw soni kelen kamalenkɔrɔ cɛ 6 c'est à dire so kɔnɔ I bɛna sɔrɔ dilan 3 de bɛ yen nɔ dilan kelen bɛ maa 2 de bɛ d'a kan anw ka ɲɛmɔgɔw ban'o de ma ne jeli Amadu ne tun ko an ka ɲɛmɔgɔw ma u ka baara kɛ n'u ma baara kɛ an b'a fɔ n'an ye mun ye an b'a fɔ ne tɛna f'i ye dɛ nka ni ɲɛ dara mun kan bilahi n b'a fɔ ani n y'a sɔrɔ u kɛmɛ ka baara kɛ ɔhɔn ka daminɛ Bavier Touré Moussa Artayer Mahamadu Makasuba Fuseni Jawara Maa Sidibe Yan Boxo Kasim Kulubali n'ale Yan Boxo ye o n'a ɲɔgɔnna u caman staff bɛɛ lajɛlen ka staff bɛɛ lajɛlen fɔ quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bavier Touré ani Moussa Artayer ka sabu kɛ n b'a dɔn nin baara in kɛba olu de ye ni ka sɔrɔ ɲɛnama kɛ Yan Boxo kɔ nin cɛ 3 olu de nin baara in kɛba ye k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an y'a ye u y'u yɛrɛ di jamana ko la I nana o bɔ a la sisan an ka cɛdenw u bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ ka jan anw na kosɛbɛ awa c'est bien fait pour nous c'est bien fait Malien I bɛna jour bila dugu kɔnɔ an jɛla yan nɔ dɔrɔn diɲɛ sɔgɔmɔgɔ sɔgɔma an bɛ taa daraka dun ye diɲɛ don o don an bɛ taa tilela dun an bɛ taa coronavirus bila an ka maaw la wa mani I kelen kanu kama I kelen I ka laɲini kama I bɛ taa ala minɛ ka jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tiɲɛ ko jour bɛ yɔrɔ min na o ka ɲi anw bɛ yɔrɔ min na an ka ɲi yan an bɛ taa jɔ tribune de la k'an ka sebaya taama ka sɔrɔ ka nana ye Mali la kunnafonidilaw aw bɛ sabali aw kana dimi ɲɛmaaw kɔ aw kana fujuniw kɔrɔ aw kana furugufuruguw kɔrɔ n y'a sɔgɔ ni muru ye I gɛrɛla la de n'i y'i to yɔrɔ jan k'a sɔgɔ ni muru ye n ko fana kɛra muru kɔrɔtɛman ye dɛ o tuma farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dibaw u k'i mɛn ka an n'u bɛɛ lajɛlen écarté k'an bɛɛ bila kɛrɛfɛ aw ɲɛna non n'a bɛ fɛ ka kuma sugu fɛ ko u tɛ koba ye sa aw kɛ pewu inshallah ni ala sɔnna ni an y'an kubu in ta la ɲin'u sabatilen kubu in talen kɔfɛ jour b'an ka bila la o mun ka d'an ye an b'a f'u ye ni nan'u bɔ a la joueur somɔgɔw jeli Amadu bɛ bɔ ni ka foli di aw ma k'a fɔ aw ma aw ni ce aw ni baraji ala ka aw sara nka aw ka sabali ala n'a kira kama waati in tɛ farafarali tuma ye waati in tɛ tuma ye waati min kan kɔ don ɲɔgɔn na Allahu taala de ko a ka kuranna kɔnɔ ko bɛn ti yɔrɔ yɔrɔ ale ala ka dɛmɛ ti yen nɔ o tuma y'a to an ka bɛn an kɛ kɔnɔkulu ye jɛ ka kɛ ani jɛ ka fɔ maa si kelen kana joueur dɔ wele hey e sigira banka n'ala cɛ e ma ɲi bankan dɛ non e kan ka jouer de hey aw kana joueur futinɛ dɛ joueur ninnu ni i taar'u fɛ yen nɔ ni ɲɛ dar'u kan Allahu akibaru balimaya filɛ teriya filɛ sinjiya filɛ kɔrɔndɔgɔya filɛ kanuɲɔgɔnya filɛ bɛn mun b'u cɛ bɛn dan don wallahi jeli Amadu taara don min na a wasara de wallahi joueur ninnu u bɛnnen kojugu an kɛ ala n'a kira kama u ye an bila yɔrɔ min na an ka to yen nɔ u joueur bɛ yɔrɔ min na u ka to yen nɔ n tɛ nafigi ka mɛn n'a donni ka ni ɲɛji ye a bilahi I bɛ dɔ k'o kɔrɔ an ka sabali joueur ɲuman ni n ko joueur somɔgɔw k'a fɔ balontannaw
u ka dudenw dɛ u ka n ka t'olu ma dɛ an minnu bɛ yen ni zoro kɔni wolo b'anw bolo kɛrɛfɛ kuma bɛ anw de kan an minnu bɛ yen ni zoro kɔni wolo b'anw bolo kɛrɛfɛ kuma bɛ anw de kan an ka sabali zoro ninnu an ka n'u futuni ɲɔgɔn kɔrɔ n'i y'a ye i dɔnbaga dɔ bɛ yen nɔ a ka numero bɛ e bolo i ɲɛ b'a la a bɛ ka taabolo dɔ ta a jira la heyi i ma bon ni faso ye dɛ wa maa si kelen tɛ bonya mɔgɔsoba ka bila kɛrɛfɛ ma dɛ mɔgɔsoba ka kɔrɔ n'i y'a jigin dɔrɔn ko e ka taa kɛrɛfɛ dɛ a bɛ se tubabu ka baaraba baden dɔ fɔ ten je n'aime pas les polémiques de l'équipe nationale n'a y'o fɛ dɔrɔn o ye e mago salen ye équipe ko la o tuma maa lamɛnba in a y'a dabila joueurs somɔgɔw aw yɛrɛ fana aw ka sabali joueurs kɔni b'u maa minnu bolo n ka m'olu de ma kɛrɛnkɛrɛnya la an ka joueurs wele ka to k'u kɔ don ɲɔgɔn na e man ka sigi bankan dɛ o don k'i donna dɛ i ye match ɲɛnama kɛ dɛ pour que a b'i sigi dɛ heyi an ɲɛ tɛ joueurs la dɛ an ɲɛ tɛ aw yɛrɛ fana na bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka Mali in filɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka Mali in filɛ n tɛna se ka don kuma na ka bɔ k'a sɔrɔ an man da maga nin yɔrɔ in na aw ka taa machine Cameroun bɛɛ nin waati ninnu na Cameroun n'a fɔra k'i ni Cameroun min ɲɔgɔnna dɔrɔn i ka joueurs i b'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'u bila 50 ou bien 60 na yan ta tɛ 40 ye dɛ yan ta ye 50 ou bien 60 ye Cameroun ta de y'o ye ni i ni Cameroun bɛnna dɔrɔn ko coronavirus i ni Cameroun bɛna jouer dɔrɔn fɔ il a coronavirus tu es coronavirusé an b'an sigi o coronavirus ko la coronavirus n'importe quoi tɔ minnu yɛrɛ coronavirus ko minnu y'a kuma yɛrɛ fɔ olu yɛrɛ ka dɔrɔn bi bi na dɔrɔn a bɛ fa supporters bɛ don joueurs bɛ ballon ta ka sɔrɔ test ma k'u la an bɛ ban an yɛrɛ ma mun de kama maaladege la n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲinɛ an ka k'an yɛrɛ ye an ka an yɛrɛ dɔn ne jeli Amadu n tigi bɛ tubabu la o jango tubabu ladege tubabu ka mura u ka nin mura kɔkɔlen u ka nin mura barababaden nin mura halakile nin mura nafanda in ni maa mɔgɔ sa mura in Coupe d'Afrique tiɲɛ mura k'u n'u jɔ ko coronavirus u ye tɔgɔ ɲini ka don o la n'a a bɛ ka aw girin farajɛla yen nɔ a y'an ye k'an to yen anw tɛ girin mura a tɛ anw girin a y'an ye k'an to yen nin tɛ dɔwɛrɛ ye ni mura tɛ mura ta tiɲɛnen ye nin mura halakile ye n bɛ mun fɔ ɲɛna jeli Amadu ka bɔ kuma na dakuru ɲɛ kelen kuma laban n'a sɛmɛ supporters la a y'o jija an ka kɛ kulu ye kɔnɔkulu jeli o de bɛ bi fɔ jɛ ka kɛ o de ye wasa ye jɛ ka fɔ o de ye damu ye an ka jija an ka kɛ kulu ye an ka bɔ dɔrɔntɔnɔ u bɛ ka anw makɔnɔ hali ni an ka dolan a bɛ kɛ ka bɛn sufɛla de ma yɔrɔ tɛ janya dɔrɔntɔnɔw fɛ taa ma yɔrɔ tɛ dɔrɔntɔnɔ fɛ taa ma dɛ ka t'u dɛmɛ yɔrɔ tɛ janya ma dɛ n'i y'a jateminɛ dɔrɔntɔnɔ ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen farajɛla de nka nin bɛɛ lajɛlen bɔra farajɛla ni ka na anw fɛ ba Maliba la ka na fala ka na farafinna yan nɔ mun y'u bila la jamana kanu olu bɛ se ka jamana kanu mun de b'anw bali ka jamana kanu olu y'u ta kɛ mun de b'an bali k'an ta kɛ n'i mana mɔgɔ maliyɛn mun ɲininka n ka cɛ a ka ya n ka cɛ a bɛ jɔ jamana ka jɔ a bɛ jɔ kɛ a bɛ jɔ ni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka na ni i tɔgɔla biriki kelen-kelen ye jamana in bɛ jɔ ni bɛɛ lajɛlen sɔnna ni ka i jɔniyɔrɔ fin jamana a bɛ jɔ ni bɛɛ lajɛlen sɔnna ka jɔ i jɔyɔrɔ la jamana in a bɛ jɔ ka bɔ kuma na kunnafonidilaw aw fana n'aw journalistes ye aw b'a filɛ aw bɛ sabali joueurs ninnu aw bɛ u kuma ɲɔgɔn ye n'a ye fɛrɛla mun ma a y'a kuma ɲɔgɔn ye ni hakili ni bonya ni karama ye jamana ka ɲɛtaa kɔnɔ dɛ ka gɛrɛ joueur dɔ la dɔrɔn mais pourquoi lui il joue mun de bɛ jouer pourquoi nin bɛ jouer e tɛ jouer farikolo ɲɛnajɛ aw fana jɔyɔrɔ bɛ ballon ko la dɛ Mali ballon ko aw jɔyɔrɔba b'a la o tuma aw b'aw jija aw yɛrɛ fana aw k'aw yɛrɛ minɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ne y'aw taara joueurs bila kungo kɔnɔ maa si kelen tɛ gɛrɛ u la u siran bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ koyi coronavirus kumajugu fɔba joueurs pompe ba dege karamɔgɔ pompe ba kɛrɛfɛmɔgɔw pompe ba nin bɛɛ lajɛlen b'a la o de kama an ka cɛdenw b'u kungo kɔnɔ wa yɔrɔ min fana u ka ɲi yen de Lembe Douala Lembe n ka cɛ 70 km i k'i ɲɔgɔn nafigi tɛ n ka cɛ diɲɛ don o don transport bɔ o nana f'i ka nɛgɛ bɔ maa la dɛ k'a fɔ aw ɲɛna halisa ka bɔ kuma na kunun dɔ la Cameroun ka dolan in maa segin olu nin tora la Cameroun ka dolan in maa segin nin tora la Cameroun ani Ecomor olu ka dolan maa segin nin tora la maa 50 ɲɔgɔn o waati in na olu joginnen don u bɛ taali dɔgɔtɔrɔso la kɔni ni silamɛ b'u la kɔni ala ka hinɛ u la ni silamɛ b'u la ala ka hinɛ a la ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na k'u dayɔrɔ suma ko silamɛ su ye banabaatɔw ni silamɛ b'u la fana ala ka nɔgɔya k'u ye k'a tɔɔrɔ dɔgɔya k'u sigi u yɛrɛ ma ka kɛ banpewu ye halisa k'a fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ o bɛ kɛ kuma laban ye jeli Amadu nana Cameroun na kun fila tɛ n na n bɛna an ka kupu ta n bɛ taa n'a ye bɛɛ ka ban ala ka sɔn k'a sabu kɛ Cameroun taara ta anw fɛ 2002 2022 20 ans jour pour jour 20 ans bien compté on dit la vasa c'était un plat qui s'aimait très froid an dan ya furadira sa koyi ala ka sɔn ka kupu nɔgɔya Mali ye an ka segin n'a ye ni to jeli Amadu kunkan ye ni ka bɔ ka foli di kanuba bɛɛ lajɛlen ma jeli Amadu tun tununa min ye basi foyi tɛ n bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn juste a ka kan waati ni waati kan kunnafoni di aw ma o n'a ɲɔgɔnna ninnu k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu